Ne tɔgɔ Madame Diallo Assetou Diarra, étudiante min tɔgɔ Nouvelle du Mali, Mali kunnafoni ani an ka o dayɛlɛli kɛnɛ de kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafoni minnu don, kunnafoni minnu bɛ ta musow kan ka caya. An y'a jateminɛ k'a fɔ kunnafoni di site baden de bɛ Mali la, mais k'a fɔ minnu kɛrɛnkɛrɛnnen musow ka haminanko, musow ka hami ye minnu ye k'olu ta k'olu yira jama la, olu ka dɔn u cɛ la. O de kama an ye site in créé pour que musow bɛ se ka yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ min na, u bɛ se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ u ka musoya kan, u ka musoya taafɛnw kan a n'a nafaw kan. Cogo min na an bɛ se ka misaliya di muso minnu kɛra fɛn ye Mali la ni Mali kɔ kan, muso minnu kɛra fɛn ye cogo min na o misaliyaw ka se k'o yira muso tɔw la cogo min na o misaliya sɔrɔ. An ka baara in senfɛ an da bɛna se fɛn caman a y'a ye k'a fɔ k'an bɛna kunnafonidiw caman kɛ min ye ko kura minnu bɛ nalen dugu la, politiki ta fan fɛ, société ta fan fɛ, sport ta fan fɛ, kɛwale minnu bɛ kɛ minnu bɛ bali mɔgɔw la ka caya. An b'olu kɛ i ko site web tɔw, mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la rubrique wɛrɛw b'an bolo minnu bɛ bɔ musoya kan, rubrique wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ bɔ cɛya, saga ani labɛnko ɲuman olu kan, ani sokɔnɔna labɛnko ɲuman ani mɔgɔninfin yɛrɛ taabolo ɲuman olu caman kan. Donc an ye site web in dabɔ de musow bɛ se ka yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ min na u bɛ kibaruya jɔnjɔnw ni kibaruya ɲumanw sɔrɔ u ka musoya taabolo kan, ani yɔrɔ min na u bɛ se fana ka taa ka t'u haminankow ɲɛfɔ ani ka misaliya di muso tɔɲɔgɔnw ma Mali la ani Afiriki la. Dɛmɛ min an bɛ se ka kɛ o de ye ka u lakodɔn ni feerefɛnw b'u bolo ou bien ni misaliya b'u bolo u bɛ se ka misaliya minnu di u tɔɲɔgɔnmusow ma an b'olu lakodɔn u ye. N'a bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ ye min bɛ se ka to u ka baara ninnu bɛ yiriwa o bɛ se ka kɛ nafa dɔ ye u ma. Mali.net yɔrɔ min don musoya an bɛ se k'a fɔ musoya gundoma yɔrɔ don, yɔrɔ min na an bɛ se ka taa an ka kuma sɛbɛnmaw sɔrɔ yen nɔ, yɔrɔ min na an bɛ se ka taa an ka kumaw fara ɲɔgɔn na ka misaliyaw ye cogo min na an yɛrɛ bɛ se ka ladi ko caman ma. O kɛra an ka sariyaw batoli ye wa, o kɛra an tagabolo ye an ka furuw kɔnɔ, o kɛra fɛn caman wɛrɛw ye minnu bɛ se ka sɔrɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya ka sɔrɔ mɔgɔ min ye i ni mɔgɔ ma ɲɔgɔn